Sherifla Flebro, Ambe Afo, Kawalmado, Anye de Fo, Karo Kari, Serafanato Manadu, Ambe Fasedo, Nikenenka. Niye Karamo Ousmane Sherif, Madan Aydra Kamoto Laje, Wati Dirama, Odesira. Bi, ma banani roba ambolo. Ma fola ojoe, ote madoule, Angela Kaleule, Anga Kenenka. Lamine Togola, Nico Lamine Togola, Paul Minier. Lamine, vraiment, merci beaucoup. Aïmouranga Kenenka Yanjabi. Faut le cas du monde boulot quand Yessi Sherifla Flebro. Ah, ok, Anisso. Quand Fouka Walimado, quand Sherifla la Yabra Belagile Foko Walimado, quand Sherifla Yamoraso Belagile Foko Walimado, Ayan Wili Keneta Nana, Waka Wili Jabi. Vraiment, ni Jaranye, mais ça n'a pas été pour minier. Togola, Moudouret. Pour minier, Diakulu de Barakeda. Mimbi misi barakeda dola misi lembe ni dugukolo ɲɛɲini ni a sɔrɔ ko ɲɛɲini ni ani a dugukolo nafolo ana nafama yɔrɔ ka se k'o ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ ka se ka a yakubaya. Vraiment merci beaucoup. Bamana côté Afrika yamara kono oni subeja kabedo fitri fe bi ambamoso kelembambolo mu ambalakai Mamuna Salamata. Mamuna, vraiment, merci beaucoup. Le Wati Nayanga ou le Jabi, pour le cas du Bolobolo Kanyesi, Sherifla Flebro. Ok, salam alaikum, Sherifla Teleflebro, and Sherifla équipe Beladjali. Un folie Kambaubé, Nisso Jalilo, Kanaya Restaurant Nikulinkon. Bi Barouina, a Jaranya Kujo, à Benama. D'accord. Maman Bekadon, si ça quoi à Nikenenka, il y a en tant que membre OGM. Oui. Voilà, OGM est mourir le lien. Bon, aujourd'hui, hors des jours, il y a des gens qui ont Kalambao, ou faire la nuit à Kajoliton, ici, Kayakubaya, pour que Kaladon Bala. Donc, Abbé Sena, Namanga Papi ou Bessorfolo. Donc, ni membre fondatrice d'Oye, ni au Kumsi Baradoy. Vraiment, merci beaucoup, Iniché. Merci. Docteur Suleiman Sangare. Docteur Suleiman Sangare. Monsieur Sangare, vraiment, merci beaucoup. Donc, il faut le cas du boulot Kanyesi, Sherifla Flebro. Ok, en Flebro Befo. En tout cas, en la nuit à Jaranye, Nera Sonama et Anganga Mifo, et je le cocola, en Beaufort, Nera Sonama, en Tchani Baraji. Ok, Daniel Kenbe, Fejim. Fejim. Oui, Fejim. D'accord, c'est pas que. Fejim et Djokoulier. La Fédération des géologues du Mali, c'est-à-dire que géologue bé, en Bédjara, que Djakoulou Misiri, ou de Fejamie. Association d'eau, l'association est en temps, au Djera, que Fejam créé, le néo-secrétaire général. D'accord. La mineure a vu. Ok, donc allez bien, voilà, donc tu es là en tant que tout, il n'y a pas de problème. Merci beaucoup, M. Sangare. C'est ça. L'autre, madame, côté Madouli, Amanale ou le Wati, avant Atene, Bi, Jono, Djibril Diallo. Djibril Diallo, vraiment, merci beaucoup. Pour nous, il est donc vraiment, pour le cas du boulot Kanyesi, c'est Fleur Fleboma, et puis en tant que géologue minier. Ok, beaucoup de cas. La folie de ces ima, ani janyoke enfre, kaseka ni kenesugu labe, kenamimba to morobe familial chaman soro, émission mina, nebolonio émission yona doye, neka folie be ere, na folie be janyoke, na folie be Sherifla barakela bela jele, ana an la jel kala bela jele, malikono malikoka, ka vraiment folie ka chaman donné da konga fie, ka émission ya suile no kosobe, barsa pourquoi abe fanga to dugana. Mɔgɔ minnu b'an ka togodaw la chaque fois ni ne yɛrɛ sera tuma bɛɛ n'u ye u bɛ folikan fɔ ko n k'a f'i ɲɛna ko vraiment i ka émission in kɛra sababu ye ko caman faamu Mali dɔw juguya nafolomafɛn na donc o foli b'i ye o foli bɛ jɛɲɔgɔnkɛ ye o foli bɛ Sherifla baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye o folikan ne tun bɛ fɛ k'a lase. Ok, donc en tant que comme il y a ka kalan b'olu kan géologue minier. D'accord, donc vraiment merci beaucoup. Merci. Bokar Babou tɛ siga t'o la kɔrɔfɔ bolo. Bokele an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fana wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifla télé la i y'a fɔ cogoya min na laada don kare o kare ni nin wagati sera an bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw ma ka se ka baabu ta ka baro kɛ o kan min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la k'u to u sigiyɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔna na cogoya min na
bisu na an bɛna kuma fɛn min kan u b'a fɔ bamanankan na diɲɛlatigɛ la e tɛ se ne tɛ se donc o kɔrɔ kan si kana jigi si la o la an bɛna kuma fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnla an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko kunkanko kibaruya ye donc o la maa dɔw de ɲɛsilen don o ko ma n'u k'a ma ko géologue ɔ jɔda jumɛn bɛ olu la jamana kɔnɔna na ani jamana ka siniɲɛsigi ni jamana ka sɔrɔ ni jamana ka ɲɛta jɔda min b'u la o ko la an da bɛna don o de la bisu in na min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la k'u to sigiyɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔ. Bokar bisu na vraiment kɔrɔfɔ ɲɛna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ye nin fɔ taabolo ni a i ma mun mɛn i bɛ n'u mɛn siga t'o la vraiment ma mun faamu i bɛna faamu o jɛlen donc bi o kosɔn maaba 4 min b'an bolo yan maintenant o hakili fɛrɛlen don kosɛbɛ o kɔni mais an b'a d'a kan k'a fɔ nin wagati nin na min ye an bɛ ka lajɛ Seri Fula Tele Jabaranin ka direct la cogoya min na min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka page Facebook an bɛ direct la o fɛnɛ kan donc min ye YouTube fɛnɛ kan an bɛ direct la o fɛnɛ kan donc radio fɛnɛ la an bɛ direct la 95.7 donc o kɔrɔ nin bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an lamɛn nin kan ou bien bɛ ka lamɛn radio min kan donc an bɛ sɔrɔ direct la nin bɛɛ lajɛlen kan page Facebook ani YouTube ka fara Tele Jabaranin so yɛrɛ kan. D'accord kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Lamine Togola ye Lamine cɛ no géologue mun yɛrɛ don dɛ. Ah merci. Voilà ni ɲininka ko mun don a bɛ mun de kɛ i y'a faamu wa donc maintenant i bɛ kɛ géologue ye cogo di. Ok ɲininkali diyara ye géologue tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye géologue ye dugukolo ɲɛɲinibaga de ye dugukolo a ye dugukolo de kalan dugukolo n'a kɔnɔna fɛn ani dugukolo yɛrɛ masala n'o y'a tariku ye kabini k'a ta dugukolo création na n'o a danni n'o ye science ka sira ye science tɛ dɔwɛrɛ jateminɛ sira min kɛlen bɛ ka dɔnni sigida fara ɲɔgɔn kan dugukolo ɲɛɲini sira kan donc géologue ye mɔgɔ min ye géologue ye o tigi ye mɔgɔ min ka baara ɲɛsinnen b'o ma kabini dugukolo da cogo fɔlɔ n'o ye kabini san miliyari 4 ani san miliyɔn 15 ɲɔgɔn ye 4,5 milliards d'années 4,5 maintenant o nana cogo min na k'a ta o la o dugukolo sigi cogo la dugukolo in yɛrɛ n'i y'a jate minɛ an sigilen b'a a mun kan a bɛ cogo di mun ni mun de b'a kɔnɔ k'a ta i b'a fɔ n'i y'a ta a camancɛ la sa ka na se an sigilen an bɛ tagama na sanfɛla min na n'o ye surface ye o janya b'a ta i b'a fɔ 6371 kilomètres donc o bɛ cogo min na o y'a rayon ye donc o sigiyɔrɔma 2 o bɛ komi ka bɔ kun dɔ la ka taa kun dɔ la bon géologue de bɛ baara kɛ ka essayer k'a dɔn an mɔgɔw bɛ sanfɛla min na ji dugumana gabakuru mun b'a kɔnɔ ni gabakuru ta gabakuru dénombrelen don c'est à dire gabakuru hakɛya min bɛ an ka kalan kɔnɔna na a bɛ gabakuru sigiyɔrɔma 600 bɔ donc o gabakuru ninnu o composé de ni fɛn dɔw ye a bɛ fɔ o ma ko minéraux o minéraux fana constitué de minéraux ye olu fana constitué de cristaux ye donc géologue de bɛ jateminɛ kɛ k'a ta nin sanfɛla a bonya n'a dɔgɔya ka se k'a dɔn mun de bɛ se ka sɔrɔ nin na nin ye mun ye komi lase cogo dɔw la mɔgɔ yɛrɛ ka faamuya la ko géologue ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye gabakuru suguya caman ye mɔgɔ min bɛ gabakuru suguya caman dɔn ale de bɛ mɔgɔw mago ɲɛ fɛn bɔ gabakuru na nka gabakuru dɔrɔn tɛ ji b'a la dugu jukɔrɔ ji b'a la dugu sanfɛ jiw b'a la kulu kalanni b'a la donc environnement yɛrɛ fɛnɛ cogoyaw b'a la i n'a fɔ mɔgɔ parce que n'i y'a jate minɛ a kɔni ye ko kalansiraba ye mais géologie bɛɛ de b'a kɛ parce que n'i ye dugu sigi cogo lajɛ mɔgɔ fɔlɔ min na dugu sigi a b'a essayer ka dugu sigi yɔrɔ la a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ tanga yɔrɔ min na donc kabini yen nɔ géologie daminɛna i bɛna so min jɔ so in bɔgɔ bɛ bɔ cogo jumɛn na n kan ka bɔgɔ qualité jumɛn don so in na don dɔ la ka na feere n kan kabi yen o fana ye géologie dɔ ye parce que géologie n'i y'an ka bâtiment ba ninnu lajɛ bi géologie ye taabolo 2 ye c'est à dire olu tɛ se ka jɔ tant que a géotechnique ma kɛ n'o ye géologie ka jateminɛw n'u ka baaraw ye minnu yɛrɛ fana tɛ dayɛlɛ tant que géologie ma ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo bɛ a fa min na o bɛ taa cogo min na ka sɔrɔ ka o plan di mɔgɔw ma donc a kuma ka ca a baara fanga ka bon. Bokar n bɛ information d'i ma a ye message sɔrɔ que vraiment an labɛnnen don fo sanfɛ vraiment ko mun b'an bolo yan ko vraiment ils vont vous suivre étape par étape donc vous dit vraiment merci beaucoup donc n'an bɔra yen an bɛna mun ye an baarakɛ ye. Maïmouna, an y'a o ɲininkali kelen n y'a tɛnku Togola la bon e bɛ se ka mun de fana fɔ o kan.
Igomi barakɛɲɔgɔn tugula ye min fɔ hakili a y'a belebeleba caman fɔ bon ne bɛ se ka min fɔ géologie la géologie kelen c'est la science c'est la mère des sciences i n'a fɔ kalanbolo siraw u bɛɛ fa n'u ba o ye géologie parce que i bɛ mathématique sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ physique sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ chimie sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ diɲɛ kalan tɛ yen i tɛ min sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ branche bɛ yen o de la a bɛ fɔ ko géoscience a ka bon quoi a fɛrɛlen don a bɛ diɲɛ kalan kɛ a bɛ dugukolo kalan kɛ dugukolo ni mɔgɔninfinw a b'a bɛɛ kalan kɛ donc géologie nafa ka bon i n'a fɔ fiɲɛ nafa ka bon hadamaden ma cogo min na géologie nafa ka bon Mali développement ma ani diɲɛ développement ma o cogoya la a b'o position na an tɛ se ka ɲɛtaga fɔ ka sɔrɔ fɔ n'an ma géologie fɔ parce que an b'a fɔ ko n'an ye géologie fɔ dɔrɔn an bɛ miniw de ye donc mini sigilan belebele o ye géologie de parce que géologue de bɛ a kalan kɛ ka dugukolo nafama yɔrɔ bɔ ka tila ka bɔgɔ minnu nafa ka bon gabakuru minnu nafa ka bon olu de b'a yira mɔgɔw la a kan ka ta cogo jumɛn na a kan ka bɔ cogo jumɛn na nafa bɛ sɔrɔ a la cogo jumɛn na a bɛ jamana nafa cogo jumɛn na jamanadenw fana b'u ta sɔrɔ a la cogo jumɛn na an b'o bɛɛ kalan kɛ donc géologie nafa a tɛ se ka fɔ ka ban wa géologie ka bon a kɔnɔ ka dun a ye min fɔ jisiraw a jilamaw bɛ yen nɔ volcan tasuma an b'o kalan kɛ an bɛ pétrole kalan kɛ fossile an b'o kalan kɛ donc a ka ca donc métallurgie ni ɔrɔsi ninnu a ye min fɔ gabakuru modèle ninnu u bɛ comporter cogo min na u bɛ baara cogo min na n'u tasuma ser'u ma fiɲɛ ser'u ma a bɛ mun de las'u ma an b'o kalanw kɛ donc laboratoire bɛ o kama nin kelen kelen bɛɛ ye spécialisation ye n bɛ ka fɛn fɛn fɔ kelen kelen bɛɛ ye spécialisation a bɛɛ n'a ka domaine o de la a bɛ fɔ ko c'est la mère des sciences donc science bɛɛ fa n'a ba o ye géologie donc ni Mali ko k'an ka ɲɛtaga ɲini Mali ka kɔfilɛ géologue la bon o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ f'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn dɔ organiser c'est-à-dire géologue ka organiser i n'a fɔ ne sigilen bɛ ka mun représenter OGM bi ordre des géologues a kan ka sigi sen kan ka papier d'u ma géologie don ba la a b'a nafa yira maliyɛndenw na minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan minnu bɛ burusi kɔnɔ muso minnu b'a la k'u yira diɲɛ na u k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment géologie nafa ka bon fan bɛɛ fɛ famille la développement na fɛn bɛɛ kalan na a ɲɔgɔn tɛ yen nɔ. D'accord. Bokari c'est vrai n b'a fɛ ka profiter ka ye k'a fɔ nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye parce que n'an ko géologue an b'a ye a fama ye cɛ caman don bi mais an mun ye an muso ye c'est rare an balakaw mais a y'a yɛrɛ sɔrɔ donc la ma dɔn i ye démonstration di nafa kɔni b'a la quand même. Nafaba de b'a la i ko n ye min f'i ɲɛna ne ye muso ye n ye kɛnyɛrɛye muso ye parce que n ka baarakɛyɔrɔ bɛ n bolo n bɛ consultation kɛ mɔgɔw ye n ye ɲinini kɛ mɔgɔw ye n bɛ pierres identifier mɔgɔw ye n bɛ pierres feere parce que Mali la sanu dɔrɔn mɔgɔw bɛ sanu fɔ u bɛ pétrole fɔ u bɛ fɛn caman fɔ mais fɛn wɛrɛw b'an bolo min tɛ olu si ye i y'a faamu donc ne bɛ pierre la i n'a fɔ diamant rubis et puis quoi encore il y a beaucoup de pierres a ka ca kosɛbɛ saphir an b'o bɛɛ kɛ donc musow jɔda ka bon ne kelen tɛ dɛ ne ni ɲɔgɔnna caman bɛ mine kɔnɔ parce que an ka baara tɛ ni image tɛ ta généralement u t'u yɛrɛ yira u ka kuma man ca parce que an bɛ su baara an bɛ tile baara an bɛ samedi baara an bɛ dimanche baara donc temps bɛrɛ tɛ yen k'an yɛrɛ yira. Ok, problème t'a la, merci beaucoup i ni ce n b'a dɔn baro tɔ bɛ kɔfɛ monsieur Sangare docteur an bɛna e fana fan fɛ e bɛ se ka n fana fɔ ninnu fila ta la parce que bɛɛ n'i ka dɔnniya don. Ok, ne bɛ se ka min fara o kan parce que Mali la yan n'i ko géologue bɛɛ ko sanubɔla effectivement sanu ye dugu jukɔrɔ nafolo dɔ ye an b'o bɔ mais o dɔrɔn tɛ nafolo ka ca c'est-à-dire que n bɛ sɔrɔ nin salle nin filɛ quoi n'i ye nin salle nin filɛ an ka téléphone ninnu ni géologue tɛ téléphone tɛ sɔrɔ yen le coltan i bɛ téléphone fɛn fɛn ye a bɛɛ géologue ka baara de ye mana o ye pétrole ye ni pétrole tɛ a ka fɛn si tɛ marché nɛgɛ o géologue ye ni géologue ma nɛgɛ bɔ a ka fɛn si tɛ marché c'est que n'i ye salle ta sisan n'i ye géologue ka baara bɔ salle na salle tɛ a tɛ to yen tuguni c'est fini même a ka so ciment tɛ yen yan ciment ye jɔn nɔ ye encore le calcaire o géologue de ye o bon c'est-à-dire que nɛgɛ min bɛ don a ka so la en un mot n'i ye géologue ta ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bi diɲɛ banna
Donc, on doit géologue, c'est une personne importante. Donc, il n'y a pas de quoi pour le moment. Ok, il n'y a pas de problème. Regarde, Badon Webi, si ça amène à comment dire ça, Djibril, voilà, donc EBC comme Panafo. Bon, géologie Takalajé, Balmaka font, pardon, Togola, Damara Chamana, peut-être Nebe Dofraka pour quelqu'un à Tordafa. Les géologie ta Tolukando, géo, ça veut dire la terre. Les géo, mais Togola, Dougolode. Logie, ça c'est l'étude. C'est comme Kalamimbe Dougolo Kala. Bon, Dougolo Kalani était na foloma femme dans Yénéné. C'est pour cela même que géologue, tu m'as dit, Minbarakelaude. Mais il va même les phénomènes naturels, tremblement de terre, voilà. Le géologue de ce tremblement de terre est fort avec Euro du Mona. On a avec Euro du Mona, quand la mesure du Monta, on s'est à Sojo, à Kanaketcheni. Au bout là, vous voyez les éboulements, on a fait un glissement de terrain. Le géologue de Bofana, donc, a fourni un glissement de terrain. Donc, pétrole fana yinini ana boli géologue de bo basila donc ni ya tagala dugukolo ji amba foma hydrogéologie ji min be dugukolo jukoro ka se ka yini ka bo géologue ka barado ka tla ko fara ressources minières kan ni yo bela jelentani be géologue ka bara na fo docteur Sangare a photo comme na c'est-à-dire dien bara ou bara bi aka gelani géologue bara te mi konnala donc o de ba ira ka fo géologue na fa ka bu kosobe en société qu'on a là parce qu'on a nafolo fin chamambe assuré nous là mais maintenant les géologie ta John c'est que géologie est calendrier de dos il te dit vraiment droit qui est géologie mais c'est vrai moi de géologie il y a donc quand on le met calanque au misali c'est comme une tra de votre sola il va be blues jamando ni mo donne les gens l'impression que be doctoré mais en réalité docteur so qu'on a là bête doctoré. Mais il y a le docteur So qu'on a la spécialité au début. Médecin généraliste, médecin spécialiste. Il y a le cardiologue. On veut la géologie fanabété. Géologie fanala spécialité chamamba de bakonala. Il y a la spécialité de uniquement pétrole na bolima. On va faire un géologue pétrolier. Géologie d'obé, il y a une de forme fin de bolima. On va faire une géologie minière. On est spécialiste. Donc maintenant géologie d'obé, on va faire une hydrogéologie. Mais quand tu dis que tu as dit que tu as dit que hydrogéologue. Géologue de Fanabé, un géotechnicien, c'est-à-dire ne ebe sraba glan, ne be ponjo, ne be infrastructure bele fait glan. Allez de barake folo, est-ce que ebna pomi joyan? Est-ce que na jora kasarata soro? Ibna sraninda. Est-ce que sera une daro yaye il m'a beaucoup qualité de mana pour que ça sera une que sera chez moi à fond les géotechniciens donc maintenant géologue modèle européen à fond les volcanologues même volcan étudié d'européen à fond les sismologues au lieu de voir donc à fond de le yara avec yara minona au lieu explication scientifique ou dit donc bref c'est pour dire que géologie est appliquée de domaine chamana du jour on a fond fin de l'unité géologie paléontologie b na fa photo comme nous devait donc histoire unique à niefom oye awani kulu nous glana tobodi kulu nous manu yara soranité phénomène de ato kulu nous sigra kulu ka bara nyeshine ndo mako niefo ani événement manu yara soranité aha mena yara soranité événement de kera bon géologue modèle yara ba mo pour les géologues structuralistes au lieu de ça fina 600 et maintenant faille même de golo jukoro structure minumbe donc c'est pour dire que géologue de baraka ni fin chamanka mais généralement mɔgɔw ɲɛ sira min ma ka minnu dɔn kosɛbɛ o minnu sera ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲini k'a bɔ mɔgɔw y'olu de kɛ géologue ye sinon géologue modèle sugu ka ca donc n bɛ se k'o de fɔ géologie la a y'a fɔ cogo min na géologie nafa ye min ye diɲɛ fɛn tɛ yen bi c'est-à-dire que i tɛna siri géologie la parce que les matières premières an kɔni b'a ɲini anw bɛ se ka a bɔli fana
an fana t'o bolikɛla dɛ ingénieur dɔ bɛ yen a fɔ ma ingénieur en exploitation an n'olu fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est comme médecin ni pharmacien bɛ cogo min na médecin i furakɛ cogo o cogo i laban ye pharmacie i bɛ taa fura de san dɛ bon an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn dafa ten mais généralement mɔgɔw mana an n'olu ye ɲɔgɔn fɛ u b'an bɛɛ kɛ géologue ye donc c'est pour cela n'i taara mine na il y a les ingénieurs en exploitation minière il y a les géologues mais an ka baara gulonnen don ɲɔgɔn na parce que tant que géologue ma gisement découverte kɛ ingénieur en exploitation tɛ se ka baara kɛ o bɛ cogo min na c'est comme pharmacien fana tant que médecin ma mɔgɔ bila ka taa fura san ale fɛ ale tɛ se ka fura feere i ma ten donc an n'olu bɛ ɲɔgɔn dafa ten mais i bɛ taa sɔrɔ science wɛrɛw bɛ tel que la géophysique an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn dafa par exemple n'i taara pétrole recherche la tant que géophysique tɛ hali ni géologue y'a dɔn ko pétrole bɛ yen mais a quantité ye joli ye géophysicien de bɛ se k'an dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ pétrole quantité hakɛ joli bɛ dugukolo jukɔrɔ donc c'est n bɛ se ka min fɔ géologie a formation n'a fɛn na o y'o ye merci beaucoup. Bokar sun na kɔni n'ala sɔnna an bɛna fɛn caman fɔ mais puis on vous remercie beaucoup. Ok Bokele o kɛlen ka géologue jɔyɔrɔ fɔ a n'a a nafa donc maaw ye faamuyali sɔrɔ a la o bɛ kɛ sababu ye n bɛna ɲininkali min tɛnku kɛrɛnkɛrɛnnenya togola la o ye an ka jamana kɔnɔna na dugu jukɔrɔma fɛn nafa sɔrɔ sira jumɛnw de bi yan nɔ ni kalanw kɛra o kan ni i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ la parce que dɔw b'u da don pétrole la dɔw b'u da don gazi la dɔw b'u da don fɛn caman na sanu ni fɛnw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ mais dugu jukɔrɔma fɛn nafama jumɛnw de bɛ an ka jamana kɔnɔna a y'ale gabakuru minnu fɔ an bɛ se ka an sɔnni sigi minnu kan. Ok o ɲininkali diyara n ye fɛn nafolo suguya caman bɛ Mali la maintenant mini sigira min fɔlɔ kan an bɛ don min na ko bi o ye sanu ani fɛri maintenant ani manganèse mais o ma se ka ban a baara banna en Songo mais ani instabilité donna ɲɔgɔn na n'o ye rébellion ye donc o labɛn ni baara bɛɛ bannen don olu kun kan ka taa minɛn bɛɛ kun sigira maintenant lithium ka n'o fara ka kɔsa in na manganèse wɛrɛw bɛ sen ka dugumala yan fan in fɛ yan nɔ anw yɛrɛ b'o olu dɔw kan ani bauxite o baaraw kɛra k'o fana ban o bɛ faleya ani Bamakɔ dafɛla ninnu na yan ka taa Banakɔrɔ yan fan ninnu fɛ maintenant ani a tɔ ninnu ye tamasiyɛnw ye parce que mun na jateminɛ baara in baara min don a mago bɛ fanga la a mago bɛ nafolo la a mago bɛ dɔnniya la donc an ka père de l'indépendance ale tun ye mɔgɔw labɛn k'u bila ka taa kalanyɔrɔ la donc yan n'olu ka na malheureusement o y'a sɔrɔ ale tɛ à place la lui il avait une vision dans un premier temps ka se ka a ko fɛ entre temps ale ka partenariat avec les Russes olu ye fɛn caman bila en sen kan maintenant o bɔlen yen nɔ ka na sɔrɔsi fanga togo la o laban yan fan na ka taa 80 kɔnɔnaw na ka na pétrole baaraw kun dɔw kɛra indépendance Modibo ka temps na o nana dafa Musa temps kɔnɔ mais ka na o Musa ka fanga laban yɔrɔ la projet baw sera ka comment dire financement dɔw sɔrɔ la PNUD ni coopération belge ka se ka cartographie ni comment dire échantillonnage baw kɛ n'o ye ka dugukolo fɛnw ta ka se k'olu analyse kɛ k'a dɔn mun ni mun de b'a la parce que a tɛ taa n'o tɛ comme an balimamuso y'a fɔ cogo min na géologue bɛ camancɛ la chimie bɛ yan physique bɛ yan mati bɛ yan n'o ye calcul ye donc a bɛ baara kɛ ni ninnu fɛn ninnu de caman ye laboratoire ka se ka élément chimique composition o yɛrɛ a kɛlen bɛ ka a spécialité dɔw bɛ yen ko géochimie pour que k'a dɔn chimie ka yɔrɔ ninnu concentration bɛ cogo di parce que n'i y'a jateminɛ a baara kalan kɔnɔna na mɔgɔw kɛlen bɛ k'a jateminɛ dugukolo yɛrɛ cogoya la dugukolo kɔnɔna na a dɔnnen don élément chimique dɔw bɛ yen i b'a fɔ olu bɛɛ n'a quantité normale don bon donc géologue de b'a ɲini k'a dɔn yala quantité normale in na yɔrɔ jumɛn de bɛ yen nɔ sa ni quantité anormale c'est à dire quantité in a dan tɛmɛnen bɛ yen walima dɔ b'a jɛ yen mun y'o kɛ donc science kalan min don dɔnniya sira min don a mago bɛ jateminɛ ni hakilisigi de la ka se k'a dɔn fiɲɛ o fiɲɛ bɛ yen k'o taabolo ɲuman na mun y'o kɛ ale b'o de ɲɛɲini ka se k'o bila o nɔ na o de cogoya kɔnɔna na
a mago bɛ comment dirais-je taamasiyɛn ninnu caman bɛ se ka dɔn donc n y'a fɔ cogo min a mago bɛ nafolo la parce que munna i bɛ mɔgɔw de ta k'olu bila baara la équipe donc u bɛ bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ ka t'u bila yɔrɔ la i ka taa comment dirais-je olu organiser k'u balo u ka se ka munumunu dugukolo yɔrɔw kɔnɔna na ka échantillon ta ka jateminɛ kɛ ka gabakuru n'u bɛ bɛn o yɔrɔ la yen k'o ta ka se k'o analyser k'o étudier ka ala a mugu ta ka na n'o ye fɔ microscope la ka se ka i mun kalan i jateminɛ mun kɛ i ɲɛ la ka se k'olu dafa ni ɲɔgɔn ye donc o cogoya la Mali ta mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko nin hakɛya bɛ Mali la n tɛ se k'a fɔ ko nin y'a dan ye i tɛ se k'a fɔ ko nin bɛna k'a dan ye a baara ma ala jaga ma kɛ. Ok basi tɛ donc Maimuna o ɲininkali kelen n bɛ o tɛnku e fɛnɛ la donc n'o y'a sɔrɔ e fɛnɛ bɛ dɔ dɔn hali bi Mali jukɔrɔ nafolo sɔrɔ sira o la sabula a caman bɛ fɔ ko nin bɛ an fɛ yan nɔ nin bɛ an fɛ yan nɔ i bɛ dɔ dɔn a la wa ani dɔ bɔlen don nin wagati in na wa ni baara bɛ ka k'o kan. O diyara n ye kosɛbɛ i komi n balimakɛ ye min fɔ sisan nɔ n b'a a ka kumakan dafa o caman dɔnnen don an fɛ parce que n'i ko ko dugu jukɔrɔ nafolo ko a baaradaw i n'a fɔ mine minnu sigilen don sanu b'a la calcaire b'a la cimenterie ni fɛn ninnu a ye min fɔ o la mais i bɛ taa cadastre de la fɔlɔ i bɛ taa cadastre la cadastre minier tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ Mali dugukolo jukɔrɔ nafoloko a situation a information a kunnafoniya bɛɛ dilen don yen nɔ i n'a fɔ jateminɛ y'a jira nin ni nin bɛ yen nɔ mais an sera ka min yakubaya o fɛnɛ bɛ yen nɔ donc i komi a y'a fɔ cogo min na a ye projets sigira sen kan i n'a fɔ laɲinini dɔw sigira sen kan an ka faamaw fɛ ka jateminɛw kɛ jumɛn kan ka sɔrɔ nin région in na i n'a fɔ nin yɔrɔ in na région ni région mun de min mun bɛ yen nɔ dugu jukɔrɔ nafolo la o kalanw kɛra ka tɛmɛ mais kalan ninnu ma dafa kosɛbɛ parce que kalan ninnu bɛ kɛ ni échelle de tuma dɔw la échelle ninnu ka bon échelle tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ min b'a à mesurer c'est-à-dire o ye ka mesure ta quoi bon mesure tatɔ la a bɛ se ka dɔgɔya comme a bɛ se ka bonya bon plus i bɛ mesure dɔgɔya i bɛ se ka information dɔw sɔrɔ mais plus i bɛ mesure bonya a bɛ se ka pan olu kunna donc olu minnu kɛra an y'a ye k'a fɔ ko kunnafoniya bɛɛ ma sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafoloko kan hali kɔsa in na faamaw ye projet wɛrɛw u ye fɛn wɛrɛw sigi sen kan pour que ka jateminɛ kɛ toujours Mali dugu jukɔrɔ nafoloko la parce que sanu dɔrɔn tɛ ne y'a fɔ cogo min na jamaw bɛ yen nɔ jama dɔɔnin don phosphate dɔɔnin don. a bɔ jama bɛ Mali la. jama bɛ Mali la jama bɛ Mali la phosphate dɔɔnin don n ye pierre précieuse minnu f'i ye semi précieuse a bɛ Keɲeba a bɛ Kayi région na a dɔɔnin don mɔgɔw b'a exploiter u bɛ wariba sɔrɔ a la Hong Kong Bangkok fan bɛɛ mais état min intéressé a la fɔlɔ mais don min na ni état ye intéressé a la a b'a dɔn k'a nafa ka bon ka tɛmɛ hali sanu fɛnɛ ka nɔnɔ la parce que o fɛnɛ y'a damana marché de i y'a faamu gypsy bɛ yen nɔ gypsy bɛ nord la tantalite bɛ Mali la tantalite ye mun ye gypsy de bɛ don calcaire la par exemple fɛn cimenterie i bɛ ciment dilan fin dɔ bɛ yen nɔ comment on appelle la composition clinker pour faire du clinker ciment bɛ dilan ni clinker ye clinker base bɛ gypsy la a bɛ sɔrɔ Mali yɔrɔ dɔw la mais ala ni an ka basigibaliya fɛ an tɛ se k'o kuma kɛ sisan nɔ parce que a ma yakubaya an ma ale don da la fɔlɔ maintenant o kɔfɛ tantalite bɛ Mali la mais n'an y'a recherche kɛ indices de bɛ yen parce que ne sigilen u nana pierre di yan u nana kuru di yan an b'a kuru dɔn tantalite ye mun ye ale ye gabakuru ye min yɛrɛ bɛ se ka arme dilan. ah bon ah oui américains b'o recherche kɛ kosɛbɛ puissance baw u b'o ɲini n'o bɛ fan o fan Congo filɛ nin ye nɔ a caman bɛ yen nɔ kɛra fɛn ye bon a ye min fɔ manganèse bɛ yan hali n'a exploitation ma daminɛ mais u ye kalan caman k'a kan cuivre bɛ Mali la indice bɛ yen donc n'o o yakubayara o bɛɛ sɔrɔdabaw de ye Mali la fɛn ne yɛrɛ b'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ Mali la le Mali c'est un potentiel vraiment de ressources quoi un potentiel de ressources diɲɛ i bɛ diɲɛ fɛn minéraire
ɲɛnama fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ko nafa b'a la i komi an ye lithium fɔ cogo min na les minéraux stratégiques a bɛɛ bɛ Mali la sauf an tɛgɛ ma se min ma fɔlɔ k'o développer donc o tɛ taa fɛn wɛrɛ kɔ o tɛ taa kalan kɔ parce que il faut que an ka kalan kɛ ka mɔgɔw sɔrɔ jɔnjɔn sɔrɔ minnu bɛ se k'olu waleya parce que mɔgɔ tɛna k'an nɔ la an yɛrɛ de bɛ nin baara ninnu kɛ. Bakari vraiment bisu na i bɛ dɔ fɔ parce que bɛɛ dun ɲɛ bɛ a la donc maintenant mun dogolen don a k'an fɔ kɛnɛ kan parce que an mako b'olu la parce que aujourd'hui la démonstration dɔw bɛ yira la n b'a dɔn décision précision dɔw bɛ na ta an yɛrɛ bɛ na fɔ mais grâce à vous n bɛ kuma di ma. Ok basi tɛ Sangare o b'a kɛ sababu ye o ɲininkali kelen b'o tɛŋu la parce que ɲɛ b'a la fɛnɛ hali gabakuru suguya caman bɛ i ɲɛkɔrɔ donc a gabakuru ninnu on dirait nin bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali la jumɛn u nafa ye jumɛn ye n'o y'a sɔrɔ ninnu fɛnɛ bɛ Mali la ni nin bɛɛ bɛ se ka nafa se jamana ma. D'accord bon ne b'a daminɛ fɛn na fɛn min j'espère que don o don an b'a dun o ye kɔgɔ ye ni tawudeni yɛrɛ kɔni kɔgɔ kɔni don o don bɛɛ b'a dun bon nin ka fisa ni kɔgɔji kɔgɔ ye ni gabakuru de tan gabakuru kɔgɔ mais Sangare ouais mun kɔ n ka réalisateur il est très puissant donc i bɛ nin ta an b'a ta étape par étape mun b'e bolo nin ni de ye kɔgɔ ye nin de ye kɔgɔ ye awɔ nin de ye kɔgɔfin ye a bɔra tawudeni de tawudeni dɔnnen don i n'a fɔ kɔgɔfin yɔrɔ depuis lawale la o tɛ bi ye quoi les caravanes u tun bɛ na bɔ Maroc kana tawudeni kana Tombouctou donc u tun bɛ na min nɔfɛ nin de don wa ne kɔgɔ ye ni nafa ye jumɛn c'est pas quoi kɔgɔ tɛ yan dumuni a bɛ kɛ dumuni na et puis aussi les produits pharmaceutiques pharmacie fura caman caman bɛ yen n dɔ b'a la ni kɔgɔ de kɔgɔ a bɛ dun a bɛ kɛ tuguni pharmacie fɛn ninnu na ok c'est à dire a di bɛ tawudeni de awɔ tawudeni là kumaru bon d'accord tawudeni ok d'accord ok le seul gène de tawudeni ouais les écoles caman b'a absolument mais lawale la n'a bɛ Mali dɔn na j'espère que pas les pays arabes c'est dû à ça et aussi l'or a banna u tɛ foyi dɔn Mali la nin tɛ o l'or et le sel c'est fini d'accord ok donc an bɛ nin dɔn o voilà d'accord merci donc ko kɔgɔ bɛ an fɛ yan ça fait 1 d'abord sinon 10 sur 10 o faamuyara dɔ wɛrɛ yira ok Togola ye nɛgɛ ko fɔ nin ye nɛgɛ ye nin kabakuru nin ye nɛgɛ de ye wa nin kabakuru ye nɛgɛ de ye nɛgɛ de bɛ bɔ nin na n de bɛ yɛlɛ kɛ nɛgɛ ye nin bɛ Mali fan jumɛn nin bɛ Mali fan caman ka taa Sagabari si vous voulez même quoi nɛgɛ fanba de bɛ Sagabari dɔ y'a kuma fɔ yan ko Russe en 64 Modibo Keita a y'a fɔ Russe ɲɛna o y'a sɔrɔ u tun bɛ yan a ye nɛgɛma yɔrɔ ɲini Manantali bɛ yen Manantali baraji an b'a dilan k'a kɛ ka usine sidérurgique alimenter min bɛ an ka nɛgɛ bɔ ka nɛgɛ kɛ fɛn ye quoi ka gabakuru kɛ nɛgɛ ye ça c'est fait en 64 o kama a ye mɔgɔw bila ka taa kalan na Isu jamana na bon comme dɔ y'a fɔ yan sani u ka na kuta kɛra Isu kɔni nɛgɛ ye Isu ye nɔgɔ ye Isu à peu près 2 milliards de tonnes o y'o ye a yɔrɔ la mais a b'a ta depuis Keɲeba kɛrɛfɛ jusqu'ici la folie et même Moribabugu nɛgɛ bɛ yan o nɛgɛ bɛ yan Moribabugu yan ka Dɔnkala Cɛfala nɛgɛ bɛ yan à peu près 20 millions de tonnes o bɛ appeler Moribabugu ici là ouais mais Sangare pardon je viens parce que c'est très important il y a point de fois il faut que 2 milliards de tonnes ah oui il y a fait moi et puis maintenant il y a une démonstration wɛrɛ fɔ dun ko 20 millions de quoi là de tonnes o ye Moribabugu dɔrɔn ye Moribabugu dɔrɔn de o ye mais Bakari donc an yɛrɛ bɛ parler wallahi il y a fait bon d'accord vas-y ok nɛgɛ bɛ yan donc nɛgɛ bɛ yan donc ni à peu près 67%. Ça c'est fort, hein? Ça c'est très fort. Donc, Togola n'est comme vous voyez, au flânier, en haut blanc. Maintenant, Box City, ni Box City. Madame, il faut que Box City. Voilà, ni Box City. On a fleur à la fague. Le mécanisme de. Ah, vitri. Non, mais utiliser fin belle là.
dans tout. On y met, et même pas loin d'ici, vers Koulikoro, mais oui, mais à Béléva, vers Kenyaba, des trucs comme Kabaya, Koubaya, à Tchaman de Bengua. On a au moins peut-être 2-3 milliards de tonnes ici. 2 à 3 milliards de tonnes. Minimum. 2 à 3 milliards de tonnes. Nina Djara m'a fait même 6 milliards de tonnes. Oui, c'est ça. M'a fait même 6 milliards de tonnes. Ce qui j'espère que c'est que, bon, nous sommes sur la cartographie, alors on est là, quoi. Katama Kloubeka, à Watila. En 2006-2007, nous avons un club bégan à Watila. Donc, nous, bon, on a 2 milliards de tonnes. Ok? C'est ça. Et bon, et Victoria fait la comme manganèse. Manganèse flâner. Ni me ken do là quoi, c'est que ni ken drawing à faire un bon, mais ni à mélanger ni à faire avec le grillage, c'est ça non? Avec le grillage. Voilà quoi, c'est ça alliage. Exactement quoi. Donc ni men nega mina, on a men nega mina, on nega kain. Au drone et pharmacie. Molécule. Ni mogo sengena. Ou à vous que manganèse ta. Mais au dernier ni fanga bana peu fura mbesebe absolument manganèse odo ni le américain est bon parce que c'est que je dis très seulement et comment on appelle ça quoi négatif quoi mais c'est aussi la pharmacie hein mais mutamine le quoi absolument ouais tu milo mutamine le quoi et bon en la fois de la parce que ni vrai négatif sur quoi ni médiamu les hématites, avec comme joli, hémoglobine, hémos ça veut dire le rouge, les hématites, ok? Allez faire une affaire mais. N'est-ce pas? Ni n'est bracadine donné quoi? Parce que ni sédiments, à bracadine donné. Nous tout le monde utilisé d'abord une forme là. Voilà, absolument. Avec le haut fourneau. Absolument. Oui, un gland. Votre menu d'abord Kaïeli, c'est ça. Vous de quel d'abord ni et Mourouni font en Mourouni fin fait. Avec bonne énergie. Voilà, avec farine là. Voilà, c'était des géologues aussi. On a fait avant quoi? Ni le cuivre, azurite et malachite. Malachite. Ni ni fana bora maladie kulkoto mais bon jugement ni ba ni ibuta vernara ve yelemani ko beaucoup lithium voilà le lithium ni lithium no spondimeni ils ont dit fait fitini ni ya et ba algomi et fin de nyama palata algomi très nous bala o te donne le spondimeni lithium e bodo là lithium be bonde là ouais training voilà et bodo là ok donc ni bon amana fa ama sego fotu ningo et la batterie ni fait oui c'est absolument ali la batterie ali ben comme quoi dans la c'est ça la batterie la plupart c'est ça maintenant ok mais ningo ka gala manabe parce que Mali là d'unité ni Dolomi blanche Dolomi absolument Dolomi et ni ka dugukolo man yaro amanga ka dugukolo la dongodo sans amanga ka dugukolo la donc engrais be kala au bout de compte la sans plus d'engrais à la bande dugukolo be sengé avec kumu parce qu'avec kumu acide avec kumu quoi na kumu na ate fendi duguli ni mbibolo ka kala amina dugukolo ka kina fo makala quoi ni dolomine quoi dolomine absolument ni tabare a fleur de vers Karagala Selengen c'est ça maintenant allez ni a sous de bien ciment clinkeri voilà il m'a cimenterie diamant ciment aussi les bolocans c'est ça mais en révolution et agrarie du chamana il n'a fait Brésil il n'a fait Inde il n'a attaqué et puis ni les gens mieux quoi c'est qui te fouille là quoi il va assurer seulement ka que fro là maintenant faut ni mais on fait hein avec la ta nogo ni am tan anglais ni ta fa anglais mai anglais kai na anglais premier avec don sumana abeda donc avec de morela mais ni pas beaucoup lui c'est naturel et puis 7 ans ça 7 ans
bon n'a dans la cause parce que bon n'a hier moga bara fugena quoi sinon ni Jérémie na ma fait un d'enfant et tu n'as bara fo mais ni ma fo na fo olu fana ga parce que voilà il faut qu'il a fana fo parce que je suis d'accord voilà c'est réellement ni chari sa fambe car sous seulement ka chari anga fo kala sous ma ka chari c'est fini ay zini be encore la chaux agricole. Oh, la chaux agricole. On appelle la chaux hydratée. parce que donc à pardon c'est dire grâce à Chérifula TV ce soir on a donc ça on a fait mouiller vraiment on m'a photo on merci et puis 7 ans ça veut dire que plus pas que premier deuxième troisième année c'est fini il va falloir abe fallait abe ça dit c'est bon il va essayer c'est pas de mon village mais maintenant faut la abe fallait ça abe moi, faut venir à essayer. Donc, ça, c'est du vu, quoi. Du vécu. C'est pas quelqu'un m'a dit. Donc, on y est. Bon, je pense que Anouara, non Anouara, je pense Anouara. Ok, Anouara. Donc, maintenant, quand nous bouillons, nous serons. Madame, il faut que Djama, effectivement, Djama Bekeniba. Et puis, depuis 1954, Djama flotte à la Keniba en 1954. Depuis 1954, Djama flotte à la Keniba. Djama, on m'a voulu trouver Babanaka. Ah, Djama, Loulou. Ah, d'accord. Pour que nous passions à nous bien, il y a un famou, Djama B. Mais Djama Goni, il va faire Loulou. D'accord. Et au Flofro, il y a 1954, on a un projet de 100% Kara. Ah non, non, c'est pas le français. La DFGM, la Direction fédérale de la géologie des mines. Voilà, le chef était à Dakar. Donc, bon, au projet d'Onana, où il y a Kemeliti et Gabakouye, ou bien Kourouye, avec sur la mine. Donc, où il y a il peut même dire que Djama Beleba Taramal, la Moussa Travaga Fanga Watila, en 81, 232 carats. 232 carats. Moussa Travaga qui est là. Oui, en 81, c'est 31, oui. À Kenyaba. Donc, ça dit que c'est sûr que Amabora Bissan fait quoi. Ça dit qu'à Borora, mais il faut le chercher, oui. Bon, un Dokala cherche là. Mais Djama pour l'ami, il faut beaucoup d'argent. Ça, c'est une société minière privée. C'est qu'il y a un problème, il y a un État, État de Séradola, ça coûte cher. Le risque est trop élevé. État de Séradola. Mais il m'a dit que je vais faire quoi. Donc, Bamananga femme, État de Séradola, tu veux dire que l'État n'a pas d'argent, quoi. L'argent qu'a baraqué. Vous voulez blaguer, c'est le faire. Oui, parce que donc tu bloques à dourer et puis tu dis film taka au donina alors que tu n'as pas parce qu'il doit donc état de ça c'est pour que les mines c'est un peu compliqué état de ça voilà ok donc Djama Mbin bon j'espère bon si vous voulez quand même que tu et puis il y a pas un peu de gaz non bah amena voilà parce que demain tu as flot parce que wato Diallo Djibril voilà et très c'est mon faraka mon mali jugoro nafolo la ibsene se ka nyefoli ke jamana kono do se ka mal sur la tuga mena nafa sur fe to mon wara biano no so temna ko parce que il faut une recherche chama gere voilà ne raga domaine kon na parce que comme je lo nya photo mena je lo mini obe minu nga baranya sinembe dugu jugoro nafolo ma fe a nyinini ana bolima o ya on reka bara kon na mais il faut que mo ga do dugu jugoro nafolo ma fe fana qualité flado on va faire une ressource minière mais à faire les ressources minérales parce qu'il y a les ressources minérales à l'état solide au dénouer par abus de langage comme il y a c'est toutes les ressources minières à l'état les ressources à l'état solide avec des ressources minières mais il y a des ressources minérales ça c'est sous forme de liquide
o ye pétrole ye sous forme gazeuse pétrole a bɛ se ka kɛ ji fana ye hali ji kelen kelen min n'an b'a fɔ ko eau minérale le nom minéral ne vient pas du hasard i y'a faamu donc o ye ressource à l'état liquide a bɛ fɔ o ma pétrole b'o la ji b'o la il y a les ressources à l'état gazeux o ye gazimafɛnw ye bon maintenant n'i nana mɔgɔw ɲɛ Mali la mɔgɔ caman ɲɛsira les ressources à l'état solide n b'a fɔ o ma ressources minières n'a fɔ ale ka pierre précieuse ninnu olu bɛɛ b'o kɔnɔna de la mais quand tu parles de ressources minérales a bɛ nin bɛɛ englobé donc n bɛna ressources minières la après n bɛ taa ressources minérales à l'état liquide les ressources minières ta k'a lajɛ comme a y'a fɔ cogo min na Mali ye recherche kɛ depuis les années de l'indépendance depuis Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta wagati min na Modibo Keyita sɔmina k'a fɔ Mali ye dugu jukɔrɔla barikalen don fɛn caman bɛ anw fɛ yan o jateminɛ fɔlɔ ye min ye o ye c'est que géologue fɔlɔ tun b'anw fɛ yan comme n ko i ma n ko géologue an b'a kɛ diplôme bɛ minnu bolo mais géologue dɔw bɛ yen olu diplôme t'olu bolo n'olu ye orpailleurs ye par exemple dɔnniya dɔ b'u la mais le fait que n'i ma kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ a tɛ se ka f'i ma ko géologue sinon géologue fɔlɔ tun bɛ Mali la n'o ye orpailleurs ye o misali tun ye Kanku Musa ka Makantaga n'a taara ni sanu tonnes hakɛ caman dɔw ko 8 tonnes dɔw ko 20 tonnes à tel point qu'il a classé comme l'homme le plus riche de tous les temps mais sanu in sɔrɔla cogo di orpailleurs y'a ɲini dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ka sanu ɲini ka fara ɲɔgɔn kan fo ka se ka nin tonne hakɛ sɔrɔ donc c'est pour dire que géologue bɛ Mali la maintenant c'est comme n'an y'an ka farafin furakɛlaw ta a dɔw caman fɔrilen don kosɛbɛ kosɛbɛ mais u tɛ se ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ parce que dɔgɔtɔrɔya formation t'u la mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'u tɛ fɛn dɔn dɛ u bɛ se k'e ka banabagatɔ furakɛ ka bana ban pewu a bɛ cogo min na géologue fana bɛ ten tɔ donc il y a des géologues an ka orpailleurs olu fana ye géologue ye donc Modibo Keyita sɔmin'o la a ye société dɔ sigi SONAREM Société nationale de la recherche et d'exploitation minière donc a y'a dɔn k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn fo i ka mɔgɔ de former a dɔnniya bɛ minnu na parce que i tɛ wuli yɛrɛ ma fana ten n'a dɔnniya ba t'i la k'i bɛ se ka minnu ni fɛn an b'a fɔ min ma production industrielle o de senfɛ a ye maliyɛn caman bila ka taa Russie jamana kan ka se ka taa géologie kalan kɛ bon je pense que mon père olu yɛrɛ bɛɛ b'o la olu ye projet o ye docteur Madani Diallo docteur Sangare ninnu bɛɛ b'o la o ka ca donc olu seginna ni dɔnniya ye sisan olu ka travaux commencera u ka baaraw n'u ka ɲɛɲininiw y'a yira k'a fɔ bauxite bɛ yan a ye bauxite nafa fɔ nɛgɛ bɛ yan uranium bɛ yan Mali uranium gisement dɔ découverte tun kɛra Faleya o yɛrɛ gisement tun kan ka don en production parce que n'i ko uranium ale de bɛ kɛ ka centrale nucléaire ninnu na marché centrale nucléaire fɛn fɛn bɛ marché diɲɛ kɔnɔ uranium de bɛ kɛ k'a la marché wa ale énergie de da ka nɔgɔn ni diɲɛ énergie bɛɛ ye uranium kilo kelen bɛ se ka énergie min produit ye en électricité c'est plus de 2500 tonnes de carburant ale kilo kelen donc c'est l'énergie la moins chère au monde et c'est l'énergie la plus propre au monde mais danger ye min ye ni centrale explosera don ala ma kisi o y'a danger ma yɔrɔ ye sinon c'est l'énergie la plus propre au monde et la moins chère dans le monde donc o y'a to Russie ka retrouve fɔlɔ ils font partie des premiers minnu ye centrale nucléaire bila en valeur parce que Russie la tun mɔgɔ jɔnba bɛ électricité la donc o de y'a to i y'a ye centrale b'olu fɛ yen u y'a développé uranium bɛ Mali la Faleya a gisement fɔlɔ découverte kɛra a min tun kan ka don en production tubabuw ka Faransi ka fɛn dɔ nana ko non k'a kana kɛ ko parce que k'a bɛna bɔ yɔrɔ min na ko ani population ka surun bon a kɛra sababu ye k'o projet jɔ mais maintenant n'i ye nord ta k'a lajɛ dans la zone de Ladrade des Ifogas toute cette zone o bɛɛ ye uranium mayɔrɔ de ye hali kɛlɛ min b'an ka nord la gansan tɛ o uranium sen b'a la o Faransi ye Niger ka uranium exploité depuis les années 70 bon u sɔmina k'a fɔ Niger ta bɛna ban don dɔ la ni Niger ta banna u bɛna ɲɛsin jɔn ta ma Areva bɛ depuis dans les années 70 bon ni Niger lajɛ u ye nin uranium ba bɛɛ bɔ yen centrale nucléaire ma deli ka segin Niger olu yɛrɛ u tun b'a bɔ prix min na Niger ils avaient pas le contrôle de leurs ressources mais maintenant a kɛra tubabuw kun na sisan n'u tilala Niger ta la u bɛna an ka uranium de bɔ sisan donc hali mankan minnu bɛ nord la caman sɔminen don k'a fɔ o problème b'a la n'i ye yen fana jateminɛ le bassin de Taodeni
c'est-à-dire mɔgɔ bɛ pétrole kalan kɛ géologue fɛn fɛn pétrole kalan kɛ o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ pétrole bɛ yen mais comme bamananw ko ten ɲɔ bɛ ɲɔbugu takan b'a la jɛgɛ bɛ ji la mais i bɛ jija ka jɛgɛ de bɔ ji la ka yira mɔgɔw la ko jɛgɛ bɛ yan a bɛ cogo min na pétrole fana bɛ ten recherche y'a yira k'a fɔ pétrole bɛ yen gaz bɛ yen ne yɛrɛ wagati dɔ la ne ye n ka kalan kɛ Algérie an ye n ka kalan dɔ sen fɛ an y'a yira la k'a fɔ pétrole bɛ yen gaz bɛ yen o misali ye min ye Mali tun kan k'a ka pétrole fɔlɔ puis exploitation daminɛ février 2012 janvier 2012 guerre wulila nord la mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ est ce que nin ko in tun t'a jukɔrɔ parce que ni Mali tun y'a ka Mali tun k'a ka pétrole fɔlɔ puis le pétrole fɔlɔ Mali la tun kan ka exploiteli daminɛ a tun février 2012 mais janvier 2012 kɛlɛ wulila. Voilà, parce que moi tu coupes la parole. Ne tun bɛna ɲininkali kɛ an mɔgɔ la an mun ye kalan bɛɛ kɛ yala est ce que a bɛ fɔ est ce que pétrole bɛ Mali la wa. pétrole bɛ yen pétrole bɛ yen gaz bɛ yen. Ni pétrole bɛ yen gaz bɛ yen pourquoi nous on tarde k'a exploiter pourquoi. bon facteur caman b'o kɔnɔna la. Voilà parce que facteur caman b'o kɔnɔna la parce que an géologue an b'a fɔ fɛn min ma ko gisement a bɛ se ka kɛ gisement de pétrole ye a bɛ se ka kɛ gisement de l'or ye c'est-à-dire pour que ka gisement découverte kɛ k'a dɔn ko dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɛ yan a y'a fɔ cogo min na risque b'a la i bɛ se ka milliard don a la a bɛ se ka kɛ i bɛ taa min sɔrɔ yen est ce que o de don. risque b'a a kɛ to ne tun na o yɔrɔ la dɛ i y'a faamu dɛ c'est une nako ko a bɛ si je peux me permettre à fin. D'accord, c'est fini. Voilà. Donc maintenant ni géologue ye pétrole ye géologue ni kuma dɔ fɔ n ko géologue ni géophysicien de bɛ baara kɛ anw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ yan pétrole ma yɔrɔ ye siga foyi t'a la pétrole indice bɛ yen k'a fɔ pétrole bɛ yen mais a quantité min bɛ yen an ni géophysicien de b'o baara kɛ k'a dɔn ni quantité bɛ yen bon ni quantité évaluée la sisan o de b'a yira a la est ce que ni e tɛna bɔ est ce que i bɛ nafa sɔrɔ a la walima i tɛ nafa sɔrɔ a la o ye risque fɔlɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na bon jamana caman bɛ yen olu tɛ sɔn k'o risque ta olu bɛ o di u ni multinationaux de bɛ bɛn a kan k'a fɔ ayiwa i bɛna an b'a risque ta mais n'a bɔra an bɛ jɛ e bɛ se k'i ka wari sɔrɔ cogo di jamana caman bɛ investisseurs wele ten donc pétrole bɛ yen gaz bɛ yen le gaz de Burakebugu ne yɛrɛ tun ye géologue dɔ ye maintenant dɔw secret la mais ne gaz anw ye gaz ye k'a bɔ c'est-à-dire les premières expériences ont montré le gaz à hydrogène de Burakebugu. Bon, maintenant, ni bora ni Mali avec Kati avec Kati 120 à peu près. Voilà. Donc gaz B, c'est la folie là. Donc c'est pour vous dire que Mali la gaz B à pétrole B. Donc les autres ressources, lithium tu n'as pas. Ni tu n'as pas qu'on a ni calcul mais c'est une réalité. C'est une réalité de telle sorte que Mali lithium n'a bora. Usine flamand kanga 5 ans. Nous bora Mali n'a que premier en lithium. Donc ressources wɛrɛw bɛ yen ni calcaire ta k'a lajɛ Mali ciment Modibo Keyita ka wagati Sosima Modibo kɛra sababu ye ka Sosima sigi Mali la Mali an ka ciment tun tɛ bɔ yɔrɔ si an ka ciment tun b'an yɛrɛ fɛ yan mais c'est pour dire que a y'a fɔ cogo min na ressources bɛɛ bɛ anw fɛ yan mais ressources e b'a bɔ cogo di o question bɛ o de nɔfɛ o i bɛna bɔ cogo i ni jɔn de bɛna bɔ fana tout le problème se trouve là-bas. Voilà, madame, vas-y. Voilà. Parce que moi, c'est la question, parce que avec les quelqu'un pour quoi. Parce que ni bébé, il y a vraiment à bambouleur. Et puis, mouna, on t'a bien. Voilà. On va attendre. Non, et moi, j'ai une lecture là, le blocage en tant que consultante, parce que on est RTP là, une consultation dans madame qui a fait un chaman kalama. Je me dis que il y a un blocage institutionnel. Il y a un blocage d'obéir, non, politiquement, au pétrole bord, au bas la semaine. Politiquement? Ah ouais, politiquement. Parce que, ni comme si ça n'a qu'à pétrole sort. Fika au moyen directement, il y a nos politiques. C'est-à-dire, oui. Par exemple, en 2020-2021, si je ne me trompe pas, appel d'offres qu'on lancera sur le bloc de Nara et de Gao. Donc, bloc d'hydrogène et de gaz et d'hydrogène et du pétrole. Bon, moi, j'ai postulé avec des géologues congolais. Et puis, on a été retenu. Et 2 fois, ça a été renvoyé. Parce qu'il n'y avait pas de bureau capable de postuler. Parce qu'il fallait avoir 3 bureaux concurrentiels pour vraiment choisir un bureau pour exécuter le travail. Et entre-temps, voilà. Donc, il faut il faut qu'il y ait barada de Kunkanka na ministère là
kana k'an bɛ se ka nin baara in kɛ pétrole recherche ani hydrogène gaz o recherche kɛ bon ministère la jɔn kuma an ka ministère la ministère des mines o kɛra ani l'office malien des pétroles c'est-à-dire pétrole soba ɲinini soba olu de tun y'o organisé a kɛra 2020 21 voilà 2021 non a ma kɛ ka sɔrɔdasiw to yen voilà a kɛra ka IBK to yen nɔ a kɛra ka IBK to yen donc ministère la anw ye postulé la ni géologue congolais ye et on a été retenu parce que pourquoi pétrole te recherche comme par rapport à Djibril min fɔ géophysicien ni géologue dɔrɔn tɛ i n'a fɔ branche camanba de b'a la sédimentologue b'a la stratigraphiste b'a la fɛn carrière caman b'a la quoi bon f'i ka année dɔw sɔrɔ f'i ka san caman sɔrɔ o étude la par exemple ni géologue minnu y'a kɛ olu de bɛ ka Congo bloc étude kɛ bi olu de b'a fɛn bɛɛ kɛ la donc expérience bɛɛ tun b'u bolo donc o de ye ne favoriser ne nana ne taara mais entreprise fɛn cakɛda wɛrɛ tun tɛ Mali la yan min fɛnɛ bɛ fɛ ka baara in kɛ donc o kɛra défaut ye jusqu'à ce que u ye marché u y'a renvoyer donc siɲɛ 2 a renvoyer an ma se ka baara kɛ donc ni politique tun bɛ yen sisan nɔ pour que vraiment mɔgɔ dɔ sɔrɔla min bɛ se ka baara kɛ a y'a d'olu ma bon a tun bɛ kɛ o wagati kɔnɔ mais wagati tɛmɛna dɔrɔn kɛlɛ wulila IBK est parti bon nara tɛ i tɛ se ka accéder nara la insécurité y'o bali i y'a faamu i tɛ se ka taa Gao insécurité y'o bali o bloc bɛɛ dɔnnen don wa bloc ninnu avancé len don parce que étude dɔw kɛra ka tɛmɛ pétrole bɛ yen nɔ gaz bɛ yen Gao pétrole bɛ yen gaz bɛ yen a dɔnnen don parce que étude dɔw kɛra société ba dɔw taara baara k'a kan mais kɛlɛ in nana parce que c'est une guerre de ressources c'est une guerre économique donc o de la sisan nɔ il faut vraiment une politique il faut que n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min une politique très forte c'est-à-dire il faut état qui impliqué état k'a yira bon an ka priorité ye nin de ye an bɛ nin ɲini moyen bɛɛ la an bɛ bila mɔgɔw ɲini minnu bɛ na an ka pétrole bɔ et puis an k'o condition créer parce que a tɛ se ka kɛ lakanabaliya kɔnɔ fo lakana ka sabati o b'a la état fɛnɛ ka a impliqué pour que a ko ka sabati quoi sinon kɔni a bɛ yen nɔ wa a bɔli yɛrɛ a tɛ janya na ni moyen b'an bolo voilà a tɛ janya. Lamine, oui. La question? Bon, une question a ka gɛlɛn kojugu i b'a fɔ a ka nɔgɔn parce que géologie comme an ka karamɔgɔ n'an ka cɛkɔrɔba bɔra ka min fɔ a ye kɔgɔ in ta a y'a ta yɔrɔ fɔ a ye bauxite ta a tagamana an ka yan maintenant minerai de fer k'a ta ni bassin kɔnɔna il y a 3 bassins a y'a fɔ cogo min bassin de Bafi Bagoye Gassan il y a 2 milliards de tonnes donc bassin fleuve Sénégal bɛ yen bassin de Falémé bɛ yen donc n'i y'o ta c'est-à-dire géologie mago bɛ précision de la a mago bɛ précision na kojugu o de ye baara in gɛlɛya pétrole k'a fɔ baara ma k'a kan baara kɛra a kan mais vraiment géologue pour que a k'a fɔ ko nin ye nin ye ah non ça il faut i b'a faire a pièce de conviction de bon est-ce qu'il y a c'est vrai que il y a des situations favorables la géologie n'i y'a mɛn géologie dugukolo ani Algérie bɛ bassin partagé Mali yɛrɛ il y a 2/3 du Mali est constitué du bassin de Taoudéni il y a le Graben de Gao et de Nara je veux dire donc il y a eu des forages et ces forages ont conduit Mali participera à bɛɛ lajɛlen na mais malheureusement jusqu'à aujourd'hui mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko voici un rapport qui détaille et ces forages voici à telle profondeur ni quantité in de bɛ yen ni forage tɔgɔ in situé à tel endroit où c'est positif. Donc, on sait on a des facteurs, mais donc, à Maroc, dans Koka Bédron, c'est un problème. Il faut faire attention. C'est un problème. Voilà. Géologue, tu sais qu'à fond. Mais géologue, tant que ma jabi sort, il était là. Il m'a participé à Barala. Si tu le dis, c'est un problème. Parce que, comment? Voilà, donc voilà, j'ai dit il faut forage clé d'abord dans les années pétrole forage 90 qu'on a cassé 2000 il fallait 20 milliards à forage clé tu peux aller jusqu'à 2000 mètres de profondeur c'est vrai quand tu fais combien 20 milliards une plateforme forage qui a à profondeur là et tu peux faire ça il y a une négativité c'est-à-dire que tu n'as rien
Il y a 20 milliards de dollars. Mais c'est ça. Oui, c'est vraiment essayer de voir. Parce que quand il y a 2000, 3000 mètres là, il sait qu'il faut que le pétrole baisse. Mais kalan sira n'a yela sira ka a bɛ yen mais a bɛ se ka kɛ i bɛ a baara daminɛ i tɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Dugukolo n y'a fɔ cogo min na an ni Algérie bɛ dancɛ la dugukolo suguya min komi ne ni cɛ tabali min tɛ nin sisan nin bɛ continuer ka na yan o mais ni donna nin kɔnɔna na sisan structure millimètre ni ɲɔgɔn cɛ o cogoyaw tɛ kelen ye c'est à dire il y a des variations dugukolo ko problème y'o de ye a yɛlɛma barika ka bon kojugu donc il faut faire très attention voilà o de kama. Ok, M. Sangare. Bon, moi je pense que, n'est-ce pas quoi, le potentiel Mali, capital Mali là, c'est pas le potentiel est là. Mais c'est comme exemple concret quoi. Ntamanda là, au Tessalouta. Mais est-ce que le Corée est en Liga usine Kassanubo? C'est clair quoi. Bah, fait mal là, à indice là. Do là, n'est-ce pas, do la pétrole là, do la gaz là. Mais est-ce que ça veut dire que Epseka, voilà, Epseka na et Barabake, ka fait Sikadala, Kabo. C'est un peu différent. Mais ni au Befle, et ni à un bassin fleur, à un parti Taudoni fleur. À Fourage Migraï à Mancha, à peine 6 ou 7. Alors que c'est des millions de kilomètres carrés. Aux États-Unis, chaque 100 km, on fait un puits, on fait un fourrage, c'est pas que pour le pétrole. Chaque 100 km. Alors qu'on fait, bon, on est là, quoi. C'est pas 300 000 km. Ça veut dire qu'on devait faire 3000 puits, c'est pas que pour le pétrole, après on a fait un mafocaté. Mais on a fait que 6 ou 7. Non, on est 3000, hein, on a fait que 6 ou 7. Donc, vraiment, on n'a rien fait. Ouais. Mais pétrole, moi, je pense que il faut travailler. Il faut de quoi. Demande. Impossible là. Donc il faut travailler, encore travailler. Je pense qu'ils étaient pratiquement en train d'installer une station de pétrole en 2011-2012 avec Sempara. Oui, oui. Mais bon, là je devais donner. Là, je devais permettre qu'on ait une plateforme mal là, parce qu'ils étaient là impliqués avec Eni. Ouais, avec Eni. Mais à la dernière minute, ils ont refusé. Maintenant, on devait amener la sondeuse d'Abidjan. C'est jamais arrivé. En tout temps, fait mes Namina. En temps, fait mes Namina. En Namina, Wati de Maloula. Et Abenani, ça nous a fait mais moi, je voulais vous demander là. Donc, quand le Goussin a été de fond là, il avait fait une déclaration pour pétrole ira. Bon, quand on dira qu'Australien ou comment faire bon, donc au pétrole, c'est que le pétrole ira au bas. Bon, c'est que à Kenya en 2007, qui va là. À Koubamangana, Django là, il peut être mal là. Il devait être. Il fait pour la présidence. Ah oui. Ah, mais bon, ça c'est un politicien. Il a fait ça au moment de la campagne. Avec Sénégal. Dans Sénégal, il a conseillé de dire. Mais lui était ministre de. Voilà, mais encore une fois de plus. Tant qu'il m'a foragé quelqu'un, on a fait quoi? C'est ressources bien, mais fika à son cas dans ce cas mais nous avons une sens, ça va bien. Mais je dis encore, il faut le plus. Il y a tout pour que au Mali il y a le pétrole et du gaz. Il y a tout. Mais c'est un bébé quoi. Ouais, mais on n'a pas encore la main. Faut dire les gars c'est égal. Ah oui, on n'a pas encore la main. Il y a tout. Mais tant qu'on n'a pas la main, on fait atteindre. Aujourd'hui, les catégories quoi. Ouais, mais comme madame est comment elle je suis pas d'accord quelque part en tant que géologue. D'accord. C'est-à-dire Djikere. Géologue Baroko Djibé Kasrama Forêt Folo. Il y a femme. Par la méthode sismique. C'est comme l'échographie du sous-sol.
Moi, docteur, échographie d'amour, DNA, la jadi, tu as donné muso ka sɔrɔ den mana fɔlɔ. Docteur na science et géologie qu'on a là. Ah, qu'on est vraiment à Kalani. C'est pour te dire que la technologie a tellement avancé, il va donc faire des doubles du corps, ni fin. Mais maintenant, avec moi, qui est très intéressant, à quantité de ici, est-ce que le B est permetté de forager, est-ce que il faut hacker sur pour que les forager là, il faut avoir sur le follow. D'outils. Bon, maintenant, pour les codes d'outils, il est obligé de forager de forêt 600 pour que l'évaluation du bassin. Et le bassin, il est sondagé. Nous, on appelle ça le sondage. Tu n'as pas besoin qu'il est sondagé pour avoir les résultats. Et la géophysique nous enseigne, avant de fouiller, tu fais d'abord la géophysique pour que tu est-ce que tu as géophysique de la sondage. C'est pour te dire que tu as déjà une idée d'abord avant que tu aies fourragé. Tu as une spécialité qui a fait donc si quelqu'un me dit le contraire, moi je ne serais pas d'accord. C'est pour te dire que le pétrole, tu peux bel et bien faire l'étude du pétrole avant qu'il ait fourré, avoir la certitude même que le pétrole est là. Mais maintenant, la quantité qui est là, pour qu'il y ait même au niveau du fourrage, pour qu'il y ait une évaluation, il nous faut faire beaucoup de fourrage pour qu'il y ait une évaluation. L'évaluation, il y a une quantité de fourrage là, supposons c'est 50 milliards. Et l'évaluation là, une quantité de 5 milliards. Toi, tu es perdant. Gisement qu'on met à il faut d'amener là, il y a une anomalie. Mais est-ce que cette anomalie te permet de faire une exploitation économiquement rentable? Sinon, le pétrole, on a bel et bien toutes les preuves, des indices. Il y a bel et bien le pétrole. Mais maintenant, quantité de ici, ça. Il fait un mot de neuf. Mais quantité sur le map. À quantité, c'est-à-dire, il s'est gardé au pétrole B. Mais maintenant, il a quantifié tout petit. Pétrole, il a fait une estimation d'ici sur la bauxite. Il a dit à peu près 2 milliards. N'est-ce pas? Ça, c'est une estimation qui peut être basée sur les structures, longueur, largeur, le volume, la densité. Il fait une évaluation. Maintenant, vous trouvez le pétrole, il faut l'embêter. Mais maintenant, il y a une évaluation. Mais maintenant, pour qu'il y ait un pétrole B, c'est comme tant que le pétrole m'a jailli, un profane, tant qu'on y a pétrole, on va finir le pétrole. Mais les jours où ça va jaillir, on est bon avec effectivement pétrole B. Mais allez bien, est-ce que quantité de B, est-ce que c'est économiquement exploitable? Les ressources de pétrole foragique. Les gens disent, c'est le même, mais nous y a baraque, que les ressources y a quantité de B, à quantité de mancha pour que ça soit économiquement exploitable, que d'autres projets abandonnés. Ça, c'était dans les années 60-70. Bon, maintenant, la technologie avancera. Vous avez des résultats sur fin de connaissance là. Mais une connaissance avancera, il est 5 ans. D'accord. Voilà. Donc, nous pouvons faire un mine de Jibril Kakumaka. Parce que, allez, il faut une géophysique, c'est qu'il y a un indice, il y a non. Directement il sait qu'il faut la cojibi parce qu'il sait qu'il faut fourrager avec un fourrage à sec et à fond. Il peut fourrager ici, il te dit sur. Géophysique va finir à cojibi parce que aïe dit sera ouillé mais il va se dire quoi, dit fitin d'orero, à bien à droite tu te fouilles sur. Donc ni bazo quand au TC qu'on nous a fait justifier, au TC qu'on a argument justifié. Mais il faut, son attraqué est fourrage ok. Il y a eu des puits positifs. Donc il a dit. Mais donner le nom, c'est très confidentiel. Confidentialité de l'eau. Pétrole, pétrole là, c'est sensible, c'est stratégique. J'ai mieux qu'on a joué là quoi. J'ai mieux qu'on a joué là parce qu'on a appuyé au dé et bah ben ma gobe pétrole là. Ah ben il te sait que information ta aucune information d'accord da qu'est-ce qu'on entend tout là au fin té. Donc barakera mi yashine na ma na mo gobe information na o seru mo be se ga mi nda mo go da ma nota information be sani ni ma go bala abe sani société mbe na iba sani. Donc il est sur la baraka. Oui, abe sani. Baram kera ka teme abe sani. Notre carte est abe. Mais maintenant
économie doyen a fɔ mais économiquement exploitable an tɛ se k'o confirmer mais baara dɔw kɛra o y'a dit pétrole kɔni bɛ Mali la c'est qui est sûr mais maintenant quantité min don an t'o dɔn. D'accord. Voilà. Ok. Reprélatigɛ de kan ka di fɛnɛ concernant gazi ko fɛnɛ la parce que gazi il y a à partir du moment an bɛ gazi min na ça c'est les gaz à l'hydrogène ni hydrogène yɛrɛ ta table même c'est un seul élément donc ale mago bɛ processus min na c'est-à-dire b'a fɔ fɛn o fɛn a tɛ k'a fɔ ko nin yera mais est-ce que n'a baara la pour que k'a bila mɔgɔw ka mago ɲɛ cogo la à tel coup mɔgɔw bɛna se k'a san wa ka hydrogène yɛlɛma ka kɛ combustible parce que ani gaz vitamine tɛ kelen ye a n'o tɛ kelen ye dɛ. An bɛ gazi min utiliser. Non, il y a le gaz naturel qui est directement qui est un combustible. C'est différent de l'hydrogène. Ah, dɔw tɛ kelen ye. O de y'a to a bɛ tan tɔ jusqu'à présent on n'arrive pas à la mettre en valeur. Ah, donc an b'a gazi bɛ gaz u tɛ kelen ye. An bɛ gazi min utiliser so kɔnɔ. Non, c'est pas. Ani a min bɛ bɔ. Ça aussi ça existe à l'état naturel parce que le processus de transformation de fo ka taa se pétrole ma. Il y a femme. Voilà, donc aller gaz à hydrogène et ça c'est pas un combustible. Il faut beaucoup de travail et des trucs pour vraiment aller à ça. Allez-y. Voilà, allez-y, vas-y. Donc c'est ça, moi. Donc l'opérateur. Voilà, o de y'o yɔrɔ ye. Maintenant au gazi effectivement n y'a fɔ cogo min il y a des faveurs. Dugukolo ko la ala y'an naja. On partage des frontières avec des pays qui en ont et ces bassins rentrent chez nous. Donc en fɔra cogo min cɛkɔrɔba ka kuma la il faut travailler. Baara mago bɛ baara de la. D'accord. Et au baara dun tɛ se ka ɲa ni sécurité tɛ. La première des choses. Voilà. Wari bɛ na ko fɛ. Beaucoup d'argent, de connaissances techniques financières. Ça vraiment, ça demande beaucoup de moyens financiers. Ok. D'accord, monsieur Bakar, kɔrɔfɔ tɛ. Donc waati min dira ma a bɛ surunyana ka na. Donc an bɛ kuma d'u ma. Donc vraiment est-ce que nin na an bɛ bolo min kan nin est-ce que an bɛ se ka solution voilà solution jumɛn de bɛ. Jumɛn de kan ka kɛ min b'a to ni fɛn b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka nafasɔrɔ siraw bɔ cogoya min na sɔrɔ ka se ka kɛ jamana ka yakubaya bɛɛ ka baara sɔrɔ jamana yɛrɛ ka sankɔrɔta. Et puis maintenant pour an bɛ carburant problème carburant bɛ senna b'a dɔn voilà donc Maimouna pour que olu bɛɛ bɛ se ka ban ka jamana kɔnɔ. Ne kɔni bolo fɛɛrɛ min bɛ se ka latigɛ an ka géologie dugujukɔrɔ nafolo baara an ka don ba la i y'a faamu an ka don ba la c'est pas que mɔgɔw ka taa kalan kɛ école la ka ten tɔ k'a yira mɔgɔw la n'i taara kalan kɛ i bɛ se ka taa nin kɔfɛla la ou bien an bɛ na ni formation dɔ ye a tɔ ka laban an mago bɛ fɛn min na jati Mali kɔnɔ yan kalan minnu na dugujukɔrɔ nafoloko la k'o kalan kɛ kalanden ninnu kunna bon o dɔrɔn fɛnɛ tɛ ka musow caya a kalanyɔrɔ la o ye ne yɛrɛ ka kɔnba ye o ye ne ka laɲini ye parce que musow man ca n'i y'a jateminɛ ni nafaba in bɛ nin baara in na mais musow tɛ tɛmɛ kɛmɛ o kɛmɛ sara kelen kan yɔrɔ o ka dɔgɔ donc k'a yira nafa min b'a la ka musomaninw bila ka taa u ka kalan kɛ u ka hali minnu ye kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ u ka bourse ɲini ka d'u ma u ka tout performer c'est-à-dire n ye min fɔ domaines de don et puis an ka organiser organisation tɛ taa d'abord an ye min f'i ye OGM l'ordre des géologues ordre des avocats bɛ yen nɔ topographes bɛ yen nɔ mais jusqu'à présent an ka papier ma bɔ fɔlɔ u ka ordre des géologues u k'o officialiser géologues ka ɲɔgɔn dɔn u ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye et puis baarakɛdaw ka dayɛlɛn quoi a kama an ka sɔrɔ boson siraw bɔ ani baarakɛ ɲɔgɔn wɛrɛw parce que économistes b'a la fɛn caman b'a la donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲa cogo min na an b'a kɛ o cogoya la malgré que moyen ba tɛ an ka jamana ye bi bi in na mais moyen fitinin min b'an ye n'an bɛ se ka bɔ sira telima min fɛ an bɛ se k'o f'u ɲɛna an ka b'o sira fɛ parce que nafa min bɛ dugujukɔrɔ nafolo la déjà fitinin min bɛ bɔ an ka se ka nafaba b'o la n'an ye nafaba b'o la an bɛ tila k'o don sira wɛrɛ fɛ pour que an ka se belebeleba ma donc o ye ne ka laɲini ye donc ne bolo état an ka ɲɛmɔgɔw hali bi u k'u impliquer c'est-à-dire u ka ko in don ba la quoi a kana kɛ kuma ye quoi an ka kɛ kɛnɛ kan ko yɛrɛ ye a yɛlɛmani ka kɛ kɛnɛ kan ko ye transformation économique a ka yɛlɛma kɛnɛ kan donc ale baara de bɛ se ka baara di jamana kɔnɔdenw fɛn bɛɛ an bɛ fɛn bɛɛ bɔ a kɔnɔ c'est comme si ale ni sɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ a kɛlen komi fiyentɔ ni bere ye géologie in ye fiyentɔ ka bere o ye géologie in ye a bɛ sira yira an na fɛn bɛɛ la min ka PIB la ye
ni ye PIB ta nafa sɔrɔ sira la an bɛ 10% à 12% na ni lithium farala kan lithium usine farala kan bon o dun tɛ taa géologie o bɛɛ ye géologie nafa dɔ ye donc n'a dɔ farala o kan est ce que an tɛna 30% na don da la PIB la géologie ba a bɛ ta a bɛ fɛn bɛɛ ta 50% a bɛ se ka kɛ parce que ressources b'an fɛ yan nɔ fɛn bɛɛ b'an fɛ yan donc an ka hakili to fɛn min bɛ se ka nafa d'an ma ka sɔrɔ an kana base fɛn kelen kan fɛnɛ an ka diversifier c'est à dire sanu dɔrɔn tɛ pétrole dɔrɔn tɛ mɔgɔw bɛ se ka boli ka taa yɔrɔ bɛɛ bi na ka sɔrɔ pétrole fɛnɛ tɛ o moyen wɛrɛw bɛ yen min tɛ pétrole ye énergie verte bɛ yen nɔ donc an ka focuser olu kan cɛncɛn b'an fɛ yan nɔ soleil c'est à dire fɛn b'an tile b'an fɛ yan nɔ cɛncɛn bɛ yen nɔ ji b'an fɛ yan nɔ donc an bɛ se ka transformation énergétique kɛ cogo sugu bɛɛ la n'an ye moyen d'an yɛrɛ ma ka kalanbagaw ɲini ka ressources humaines ɲini parce que capable de relever ces défis là ça c'est très important donc appel min tun bɛ ne fɛ o y'o ye an ka ɲɔgɔn minɛ hali bi malgré gɛlɛya in bɛ se ka solution ba d'an ma quoi. D'accord, vraiment merci beaucoup madame, merci monsieur Sangare. Ok, ne bɛ min fɔ ne bɛ taa ni kalan sira yɔrɔ ye quoi denmisɛnnin minnu bɛ k'an lamɛn géologie c'est un très bon métier. Mais mal nous fait. La géologie, la géologie fait. Parce qu'avec la warning, ça pose déjà un problème. N'a fait, vous êtes prêt à vous sacrifier pour tout. Donc, c'est pas qu'à ma fois école d'Union, géologie, aïna la n'a pas fait. Bon, maintenant, c'est maintenant un métier plus facile. Hein? Mais avant, il m'a démarré, il y a 6 mois pour ce qu'on a. C'est-à-dire que c'est pas que maintenant, avec vos breaks là, il y aura 4 semaines, il y a 2 semaines. Mais c'est pas que on a mon challenge ou 2 mois parce que tu es. Donc, c'est-à-dire que moi, je suis sacrifié pour ça. C'est que Bibi n'a quoi, à la condition quand. Mais, quand faut qu'on a joué là parce qu'il a fait. C'est pas qu'on a joué là parce que Abe, géologie fait. Voilà, ne vais quoi. Je ne vais pas aller loin là. Ok. C'est ça. Monsieur Togola. Ok, donc, pour que géologie puisse être à Jorofa, alibi, parce que n'a pas la Jamanama. Autant il y a fois Jamana et qui doit de géologie là. Voilà, doit de la Chogodi. Voilà. Ka école ni Jamana Bauta, pas au Canada. Bagi géologie bigi. Bagi Bessonaï. Donc, Demsen comme ni Bagi là a donné bala déjà. Depuis le lycée là. Voilà. Donc, avec la université, à Kara Sansavayo, à Kara Sandurio, à Bukla Kopekala. Donc, à Babara Noya, Kosebe. Parce que nous, à Barat Noya, à brancher Mumbai, parfois à géophysique ou géotechnique ou à risque ou gestion des risques ou à environnement, à bateau ni bella geliam c'est qu'on brancher bien maîtrisé, parce que au moro chaman soro, qu'à barada chaman créé. Donc pour que ça mingo era nafa boy, il faut que à barake bara berka soro ifi. Ana joro be fabra. No te doro au moro Mumbai no joro fa. Ni a jate mina o tigi sarabe sigiro ma sababo kasoro yanga tate mimbo. Donc en même temps non yo école formé comme kabi follow anga formation c'était de qualité o be se exporter jama o le be se nafa o be ta expatrier yoro fait donc abe fanga do anga fena o follow flana mali mako be kamoko deme il va falloir améliorer maintenant c'est ça loi tara contenu local ko là donc il faut que au moment où no no be intervenir au secteur d'activité qu'on a ka former jamana mako be ka fond bla en place wajibi blendi do ka barakela o demekele mɔgɔ minnu bɛ na sisan nɔ malien acteur particulier n'olu b'a fɛ ka permis ta ka se ka u b'a fɛ ka taa u ye permis dɔw sɔrɔ niveau dɔ la u b'a fɛ ka taa carrière walima petite minnu na u ka se ka wari sɔrɔ accès la maintenant mun ye sous-traitants ni fournisseurs ye maliens u ka se ka wari sɔrɔ parce que waritanya ni moyentanya hali n'i bɛ se baara la a b'i dɛsɛ ka taa ɲɛ donc il faut que Mali ka o politique de bila en place des champions ka champions créer n'o tɛ a tɛ se ka taga donc o mana kɛ vraiment cadre organisé kanya cadre ka organisé moyen ka di état yɛrɛ ka structure ma u ka se k'u jɔyɔrɔ fa écoledenw ka labɛn n'o kɛra ka ca ala fɛ an mago hakili bɛ mun na
o bɛ sɔrɔ géologie ko ni mine ko la. D'accord, vraiment merci. Djibril. Ok, Bukari, min bɛ ne fɛ k'a fɔ o de diɲɛ bɛ yɔrɔ min na diɲɛ sigilen bɛ sɔrɔ de kan, l'économie. Sɔrɔ tɛ jamana o jamana la bi i bonyanen tɛ i jatelen tɛ. Économie i b'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye? Géologie à base dɔ ye. An ka jamana sigilen bɛ agro-silvo-pastoral, an ka ressources minérales. N'o ye géologues bɛ se k'an dɛmɛ k'o découverte n'o gisements bila kɛnɛ da la cogo min na o de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ. I bɛ jamana dɔw ta ressources kelen dɔrɔn de b'olu bolo. N bɛ Qatar ta comme exemple, gaz dɔrɔn. Mais bi u bɛ diɲɛ jamana jatelenw fɛ. Mais n'a fɔra nin bɛɛ bɛ anw bolo. Mais foyi ma se k'an bɔ sɛgɛn ni fantanya kɔnɔna la mun de y'o kɛ? Alors que ressources bɛɛ bɛ yan. Mais il faudrait qu'an ka baara kɛ ka ressources ninnu bila en valeur parce que an ye kuma min fɔ hali n'i ko pétrole bɛ yen tant que e ma pétrole bɔ ka jira mɔgɔw la mɔgɔ tɛ da i la koyi. Hali ni ye géologue ye tu as combien d'années de personne ne va te croire parce que mɔgɔw u bɛ min ye u bɛ da o de la. Lithium filɛ nin ye c'est une réalité. Lithium filɛ an bɛ problème min na bi i n'a fɔ a da tura la dɔɔni n'o ye problème énergétique ye. Géologue kɛra sababu ye lithium découverte kɛra. Ko nɛrɛ mana ja datu mana ja min a bɛ kɛ nɛrɛbɔla kɔ mun bɛ dɔ tɛ voilà nɛrɛbɔla ye géologue de min tɛ se ka sigi ni géologue ka baara tɛ pétrole tɛ se ka bɔ ni géologue ma ka baara kɛ donc ne bolo n'o baaraw bɛ an kan ka baara kɛ ka école belebelew créer Mali la yan min ɲɛsinnen don géologie ni mine ma mais n'a fɔra Mali belebeleba école de géologie belebele tɛ Mali kɔnɔ digne de ce nom école kelen min tun bɛ yan ça c'est l'ENI ENI ne tun bɛ ingénieur alors spécialité bɛɛ tun tɛ géologie la yen nɔ dɛ ne ye spécialité caman fɔ yan kuma daminɛ na mais ENI na métallurgie ni hydrogéologie a tɔ si tun tɛ yen mais sisan vraiment sisan discipline wɛrɛw bɛ ka commencer ka don donc il faudrait qu'an ka baara k'o kan la formation des ressources humaines savant bɛ ko la première richesse d'abord c'est les ressources humaines adamaden min b'i bolo n'i y'olu dilan k'olu labɛn connaissance technique ka k'olu la olu de bɛ se ka jamana dɛmɛ ka nin ressources ninnu bɔ k'a bila kɛnɛda la ni ressources ninnu bɔra k'a bila kɛnɛda la lithium an bɔra k'o kuma fɔ a bɛ dɔ bɔ an ka énergie ko problème na ni énergie solaire n'a fɔ n balimamuso y'a fɔ cogo min na n'an sera k'o bila ba la a matière première bɛɛ b'an fɛ yan an k'o bila ba la n'an tilala ka baara kɛ an ka pétrole ni gaz c'est vrai jusqu'à présent mon père y'a fɔ cogo min na baara de ma kɛ parce que baara ma kɛ pour que jamana fana il faut comprendre aussi ni gɛlɛyaw bɛ yen jamana fana tɛ se k'a ka wari bɛɛ ta k'a bɛ to o risquer ko pétrole n'o ma taa ye hali n'a taara ye quantité min bɛ yen n'o ma bɔli kɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc il faudrait qu'an ka investisseurs de wele an ka partenaires stratégiques wele ka na tel que la Russie tel que d'autres pays ani minnu bɛ se ka bɛn an ka se ka pétrole an bɛ se k'a bɔ don min na an bɛ se ka uranium bɔ don min na moi je pense que o de bɛ se k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la o de b'a to an ka géologie bɛ kɛ sababu ye k'an kɛ waritigi jamana ye Mali bɛ se ka kɛ waritigi jamana ye grâce à la géologie mais comment faut réflexion de ka mener o kan ressources humaines bien formées que l'État même puisse s'impliquer n'a fɔ a fɔ cogo min na ordre des géologues nous a créé qu'on puisse avoir vraiment des personnalités des sommités comme le docteur Sangare le docteur Madani Diallo ou autres ou ka ca an yɛrɛ journée laban dɔ kɛ on les a rendu honneur vraiment n'i y'a ye bi minnu tan ni duuru bɛ Mali la ninnu cɛkɔrɔba ninnu de baara kɛ an b'o suma de la bi mais il faudrait que la nouvelle génération o fana ka se ka relais ta ka se ka découverte kuraw kɛ pour que sini ma an den minnu n'an mɔdenw fana olu fana ka n'a fɔ ko an ka cɛkɔrɔbaw fana ye baara kɛ donc vraiment o welekan de tun bɛ ne bolo k'a lase k'a fɔ vraiment an k'an jija tout ce qui est géologie an ka ba don a la an ka essayer ka an ka ressources naturelles minérales minnu fana bɛ yen an ka essayer ka fɛɛrɛ kɛ ka recherche financer avec la création de la SOREM État ka essayer k'i intéresser à la ressource là a kana bɛɛ to dunan bolo État yɛrɛ fana k'i intéresser voilà c'est ce que moi j'avais comme message. ok dɔ ye question fitinin n bɛ fɛ est-ce que volcan bɛ farafinna yan wa n'a bɛ se ka. farafinna Congo mais Kilimanjaro au Cameroun chaque année bon peut-être pas maintenant. bon n bɛ se ka min yɛrɛ fɔr'o kan n'i ye jama in yɔrɔ o yɔrɔ o kɔrɔ ko volcan tun bɛ dans le passé mais comme géologue ka année datation
a ka girin mɔgɔw hakili ma n'an ko il y a 2 millions d'années il y a 3 millions d'années 1 million o ka girin quoi donc maintenant ni jɛma ye yɔrɔ yɔrɔ a bila kunna ko volcan dɔ de tun bɛ yen o volcan ji dɛ o de kɛra sababu ye ka jama in bila sanfɛ il y a 2 millions d'années donc o de explication géologique ye voilà tectonique des plaques par exemple le volcan bɛɛ tɛ wuli quoi dɔw dalen don ala an yɛrɛ fɛ yan nɔ a bɛ se peut que dɔ bɛ yan nɔ mais a ma wuli fɔlɔ parce que formation minnu b'an fɛ yan a b'a yira k'a fɔ ko mer tɛmɛna yan nɔ ni mer tɛmɛna yɔrɔ min na o formation de bɛ na a bɛ na ni kulu ye a bɛ na ni volcan ye tasuma ni ji de bɛ former ɲɔgɔn fɛ o y'an ka kalan cogo ye. d'accord Bokar kɔrɔfɔ tɛ vraiment bisu na n hakili la k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔ la et puis on b'a fɔ a ɲɛna a tɛna dan nin dɔrɔn ma parce que maliyɛn mako bɛ aw la i y'a faamu don na nata la sur même plateau n'ala man ka jɔn yɛrɛ la an bɛna a wele docteur Lamine Togola vraiment merci beaucoup an y'i wele nana an ka kɛnɛ kan merci Maimouna vraiment merci beaucoup i ni ce i y'a faamu docteur Sangare vraiment merci beaucoup merci beaucoup Djibril Diallo donc Bokar kɔrɔfɔ tɛ vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment aujourd'hui grâce à la direction voilà Cherifula an bɛ Cherifula direction bɛɛ fo ka bɔ yen ka na fo Moribabugu yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment ko o ni cɛsiri vraiment o ni ce baara la donc d'accord problème t'a la karamɔgɔ n'a ka denbaya an bɛna lase a ma an yɛrɛ fana tɛ wuli n'an m'ale ka foli fana kɛ donc vraiment merci beaucoup Bokar donc an bɛ mun kɛ Traoré Mori an b'a ale fo mun ye Baba Thiam an b'a fana fo Bemba Keita an b'a fo mun ye Mamadou Nama Keita an b'a fo le patriarche Sam Djema an b'a ɲinɛ i kɔ docteur Madan Diallo an b'a ɲinɛ i kɔ mun ye Bagaye an b'a ɲinɛ ale fana kɔ Bakarijan Kulubali fana an b'a ɲinɛ ale fana kɔ vraiment fɛn o fɛn min ye a lamɛn an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo n'ala man ka jɔn yɛrɛ na et puis n bɛ foli kɛ on remercie toujours l'hôpital de Ponger vraiment sunu clé vraiment grâce à eux vraiment n bɛ yɔrɔ min na bi vraiment n bɛ ala tanu donc Landouré ani professeur tɔw Jakite ani Dial an b'o bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup ka kuma kuncɛ ni jɔ ye Ousmane Cherif Madan Aidara Yabani vraiment merci beaucoup i ni ce ni ala man ka jɔn yɛrɛ na don n'a nata la an bɛ invité an b'a wele kɛnɛ kan a k'an bɛn merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci à vous. Merci beaucoup. On peut prendre une photo là.